An balima Sherifula Jabaranin filɛ bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma fɔ sigiyɔrɔw la. An b'a fɔ n ka bisimila ka Jabaraniso mandi kɔrɔ ni aw ka bamanankan kunnafoni ale kɛnɛ o dayɛlɛntɔ ye. Kunnafoni daminɛ la an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana ale kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ la an fa n'an karamɔgɔ Asi Yiri Sherifu Usumani Madani Hayidara ni waati in na a bɛ taamala Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ka sanga ni Mawuludu nabawiba min kan ka kɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ o baaraw hukumu kɔnɔna ye. O siratigɛ de fɛ a ye bisimilali caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire alimamiw a diinɛ ɲɛmaw olu ka jɛkuluba ni o ye Conseil supérieur des imams des mosquées et des affaires islamiques ye olu tagara bɔnɲɛba kɛ Sherifukɛ fɛ yen nɔ o kɛnɛ kan min sɔrɔla ye an ka jɛkulu ɲɛmada Abdulkarim Sako ale bɛ ɲɛfɔli k'a kutɔ la. Côte d'Ivoire jamana silamɛw ka jɛkuluba n'o ye Conseil supérieur des imams des mosquées et des affaires islamiques ni a curu ɲɔgɔn ye COSIM ye o président n'o ye Cheikh Ayma Ousmane Diakité ani délégation ba ye u sen bɔ o kɔrɔ ka taa u ɲɛ da an karamɔgɔ Seydi Sherif Usumani Madani Hayidara Côte d'Ivoire jamana kan. An karamɔgɔ ka so u kɔrɔ min ma rond-point Ado o kɛra ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛnen ni sanga 30 ye. Ni bɔɲɔgɔnya in a bɛ don silamɛya balimaya ani silamɛya keleya o hukumu kɔnɔna na ni maaba filaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Côte d'Ivoire silamɛw diinɛ ɲɛma ani Mali silamɛ diinɛ ɲɛma an karamɔgɔ Seydi Sherif Usumani Madani Hayidara a n'a balimakɛ Cheikh Ahima Ousmane Diakité. Ala baraka don kumakan na tuma bɛɛ n b'a fɔ alimamuw ɲɛna yan o garibu karamɔgɔden duwawu dɔw bɛ yen i b'o k'i yɛrɛ ye ka ɲini Ala fɛ n bɛna mun fɔ n bɛna mun kɛ ka bɛn Ala ta fɔta ma ka bɛn kira ta tagasira ma k'o kan bɛ Ala o kan anw ta baarakɛminɛn belebeleba le ye kumakan ye kumakan ya Allah ya Rahman an karamɔgɔ k'an faraka a kumakan a n'an kumakan ka bɛn Ala ta fɔta ma ka bɛn kira ta tagasira ma Ala o kan ka baraka don an kumakan na Ala o kan ka baraka don an kɛwalew la Ala o kan an ye cogo yɛrɛ ka baraka don la Ala o kan jama mun k'u boro farana k'an bila u ɲɛfɛ k'ile ta k'i kɛ ile bila adamadenw ni Ala cɛ ne ka min kɛ mɔgɔw b'i laderi a ko ba an karamɔgɔw b'a fɔ an ɲɛna ko tuma dɔw la n'a fɔra tun fɔra an karamɔgɔ dɔw ma k'ile bɛna kɛ alimami ye dɔw bɛ bori ka taa kungo kɔnɔ ko n tɛ se ne yɛrɛ kungoya nin ta du kɔnɔ yɔrɔ ma banw labanw ko ka ne ka jama kungoya tigi ye dɔw bɛ bori ka taa kungo kɔnɔ an b'a fɔ n'an k'a fɔ karamɔgɔw bɛ yɛrɛ ko yɛrɛ ko tɛ dɛ bi ta anw bɛ mun ta la ɲɔgɔn kama o de min yɛrɛ bɛ nayibu ye misiri kɔnɔ ale b'a fɛ alimami ye teriya ka bɔ yen ten ale fana tɔgɔ bɛ fɔ k'an kisi ka bɔ bɛɛ ma Ala o kan Mali jamana fitana min bɛ yen ka wuri ka bɔ yen ka bɛnkɛrɛmadenw ma Ala o kan Burkina jamana fitana min bɛ yen ka wuri ka bɔ yen Ala bolo ka bɛnkɛrɛmadenw ma Ala o kan Niger jamana fitana min bɛ yen ka wuri ka bɔ yen ka bɛnkɛrɛmadenw ma Ala o kan mugu bɛ ci jamana la ya Allah ya Rahman ka fitana wuri ka bɔ yen ka bɛnkɛrɛmadenw ma Ala o kan ni ɲɔgɔn ye kɔnkɛra nisɔndiya bonya ani munyamunya kɔni maaba filaw ni ɲɔgɔn cɛ ani baara ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka na u ɲɛ da an karamɔgɔ kan k'a bisimila Côte d'Ivoire jamana kan k'a yira la k'a fɔ a n'an bɛ diinɛ baara min na n'o ye wajibiw ye a bisimilalen don ka bɔ a ka so ka na a ka so wa Côte d'Ivoire jamana fan bɛɛ lajɛlen b'a ka bila la diinɛ hukumu kɔnɔna na bonya ani karama nisɔndiya o kɛra ni maaba fila ni an'u jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka ko ye nin kɛnɛ in kan ka na u ɲɛ da an karamɔgɔ n'a ka denbaya kan ka dugawu kɛ a ye ni ka dugawu ɲini a fɛ baara minnu n'a nana bɛ o kɛ Côte d'Ivoire jamana kan n'o ye diinɛ laseli ye k'a dɛmɛ o baaraw la ŋaniya ani waliyaw la a kɔni kɛra wasa kɛnɛ ye ni maaba filaw ni ɲɔgɔn cɛ ka baara in kun cɛ ni dugawu don ye ni ka laban an karamɔgɔ Seydi Sherif Usumani Madani Hayidara a k'a ka dunanba n'u dɛmɛ ka na u bilasira a ka soda la.
Ali bi ameto Côte d'Ivoire jamana kan fem betalike Côte d'Ivoire silamɛya dɛmɛtɔn Ansar Shifinakaw la olu ye u ka lajɛba kɛ n'u ko ma kan national ni ye atako filanan kɛnɛ u sigilen o siratigɛw fɛ baaraw yɛrɛ dayɛlɛna u fɛ ka bɛn ni alamisa tɛmɛnin ye juillet kalo tile 16 san 2026 Yamoussoukroukaw fɛ yen nɔ dakun kɛrɛnkɛrɛnnen min sugantira u fɛ o de bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire Shifinakaw ŋaniya min b'u la dɛmɛ min b'u bolo ani fana cɛsiri min b'u la yaasa bɛn ni kelenya u ka se ka sabati Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na o de u ka ɲinata dakun kɛrɛnkɛrɛnnen Sherifila Jabaranisu tɔgɔ la Ali bi Abdul Karim Sako ale bɛ walawalali kɛ kunnafoni tɔ la. Côte d'Ivoire Ansaru ka shifin san o san kɛnɛ min bɛ sigi u fɛ n'u ko kan national de la jeunesse Ansardine ni atako filanan ye u fɛ shifin 300 olu de nana a baaraw ɲɛnamaya ka bɔ Côte d'Ivoire région caman na dɔgɔkun kelen kɔnɔna na kalan bɛna kɛ u kun kalan minnu na tan kɛ fɛn caman kan kabini diinɛ na siraw la ka taa se fasoden ɲuman yɛrɛ ma fo ka taa se shifin bɛ se ka kɛnyɛrɛye baaraw sira bɔ cogo min na kalanw bɛna kɛ u kun ni siraw bɛɛ lajɛlen kan ɲinɛ tako filanan baaraw hukumu na u ye baabu min ta o de ye k'a fɔ Ansaru shifin limaniya dɔnniya ani yɛrɛdi cogo min na Côte d'Ivoire bɛ kɛ jamana basigilen o hukumu de la shifin minnu garijɛgɛ ni kalan in na u y'a yira k'a fɔ ni hakilina in jara u ye kosɛbɛ wa u na u yɛrɛ di a baara ma cogo min na a bɛ se ka taa kuncɛ n'u ka kunkɔrɔta ye. Vraiment baara min de don siniɲɛsigi baaraw de don wala a bɛ ka kɛ bi nka siga foyi t'a la formation bɛ ka kɛ a baaraw la a ma dɔn k'a fɔ ko siniɲɛsigi baaraw olu de bilala sen kan ye ten ka bɛn ni formation bɛ ka kɛ ni baara kɛra n'a ye a bɛ wolo fɛn min na sini n'Ala sɔnna o ye jaabi ɲuman ye an ka denmisɛnw bolo ani an dɔgɔninw bolo n'Ala sɔnna. An bɛ an tɔɲɔgɔn jeunesse wele u ka na baara kɛ u ka kɛ baarakɛla ye ka kɛ sɛbɛkɛla ye ka se k'u ka parents ladon silamɛya t'a la ka fɔ ko silamɛya de kama i b'a fɔ k'i tɛ baara kɛ o ko t'a la denmisɛnniya tɛ mɔgɔ tiɲɛ mɔgɔkɔrɔba tɛ mɔgɔ dilan. Tile 7 kɔnɔna na baabu caman bɛ na kɛ u kun min bɛ kɛ sababu ye k'u dɛmɛ baw an bɛ diɲɛ waati min na bɔlɔlɔsiraw olu kɛn bɛ ka diɲɛ jamanaw kari ɲɔgɔn na wa ko caman de b'a sanfɛ u bɛ se ka kisi o kɔlɔlɔw ma cogo min na baabu bɛna ta ni bɛɛ lajɛlen kan a baara ɲɛdɔn ŋanaw fɛ. Voilà denmisɛn o ye siniɲasigi ye donc siniɲasigi ni nana ye diɲɛ na kow feeregenin don wala ka sababu kɛ denmisɛnw ɲɛsin fanga t'u la wala u mana min ye réseau kan o n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen ɲɛbɔ ni fɛnw kan fɛn minnu bɛ réseau kan baarako gɛlɛya o bɛ yen o n'a ɲɔgɔnnaw donc denmisɛnya problème o de ka ca donc n'a kɛra ten hami de masa bɛɛ kun denmansa de tɛ yen min tɛ hami ni den ye bi sabu ka d'a kan diɲɛ yɛrɛ taga cogo donc fo ka cadre dɔ de dayɛlɛ denw bɛ se ka na u yɛrɛ lakɔgɔ yɔrɔ min na k'u yɛrɛ dɔn k'u kalan fɛnw na fɛn min b'u dɛmɛ u ka diɲɛ latigɛ yɛrɛ tigɛcogo ɲuman na donc alhamdulillah an nana o baaraw de la. Kan national de la jeunesse Ansardine atako filanan den fa n'o de fɛnɛ ye COPCAVICA PCA ye a ye wele kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma ka na baara ani danaya la k'u ka da u yɛrɛ la baara kɔnɔ baw danaya da bɛ da i fɛnɛ kan maaw fɛ a y'a yira k'a fɔ u mako mana se ale ma su ni tile a wulilen bɛ ka jɔ k'u dɛmɛ cogo min na sifinw ka ɲɛtaga ani ka siniɲɛsigi bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na. Ne nisɔndiyalen don ka ye nin kɛnɛ kan yan ne de ye karamɔgɔ ka laɲini ye an mako bɛ denmisɛnnin minnu na minnu labɛnnen don u ka bɔ ni sagesse ye u ka bɔ ni dɔnniya ye u ka se ka t'o labaara o de ye anw ka laɲini ye sini. Millionnaire ka miliyɔn to a bolo da i yɛrɛ la i ka wuli k'i jɔ depuis ala ye diɲɛ dan san dɔrɔn de bɛ bɔ sanfɛ ka bin an ma wari bɔtɔ ye sanfɛ ka bin mais ala de bɛ nafolo di adamaden ma mais n'a an dal'o la k'a fɔ a bɛ ala de bolo ala de b'a di munna a t'a bila ka bin mais ala mako bɛ mɔgɔw la mun jɔla minnu ye baara kɛ parce que ala yɛrɛ bɛ baara la. Hakililajigi bolo ma jeunesse Ansardine Côte d'Ivoire u ka ni kan national tako baaraw bɛ ka kɛ kɔnɔwari yɔrɔ min na o ye Yamoussoukro ye. Am segin ka na Mali jamana kɔnɔna la yan kunnafoni nasira yɔrɔw fɛ fɛn bɛ tali kɛ diinɛ ko ani batoko minisiri Mali jamana kɔnɔna na ale tun bɛ kɛnɛba dɔ kan ni o kɛnɛ bɛ tali kɛ gafe dɔ bilali la sen kan n'u y'o gafe yɛrɛ tɔgɔ da Cheikh Segou Sala Karambe la a kɛnɛ baaraw olu sigira ka bɛn ni alamisa ye juillet kalo tile 16 san 2026 a kɛnɛ ka maba caman tun bɛ Fatumata Kane ale bɛ ɲɛfɔli k'a ko tɔ la. Nin gafe min ni a sɛbɛnnen ni y'a ta k'a lajɛ fɛn bɛ sigi ni da 5 ko fɔ ni o ye chapitre ye o bɔɲango don page 218 min kɛrɛnkɛrɛnna k'a ɲɛsin Cheikh Segou Sala Karambe ma gafe in daɲɛnamayaba o de ye Mahamadu Kanaba ye. A kɛra waliju ye yɔrɔ min na a kɛra waliju condition min na a ye formation minnu kɛ étape par étape jusqu'à a donna a ka mariage kɛra condition min na a taara village la jusqu'à ce que mɔgɔw tun t'a dɔn
jusqu'à ce que u y'a fɔ ko Segusala yɛrɛ tɛ bilen pendant des années. Après o kɔnɔna na de Segusala yera donc o processus bɛɛ expliqué don donc a ye kɔlɔsi ta yɔrɔ min na a taara formation a ka formation initiation kɛ yɔrɔ min na donc o processus de bɛ livre in kɔnɔ ne bɛ se ka mun fɔ nin ko in na bɛɛ ka livre in sɔrɔ ka bila i kun i bɛ se ka kalan o i tɛ se ka kalan o i b'a ta ka bila i kun mɔgɔw bɛ sɛbɛn ɲini ka bagaw ɲini ka siri u kan parce que karamɔgɔ dɔ de y'a fɔ mais n'i ye karamɔgɔ yɛrɛ ta ka bila i ka niveau la je pense que ça peut te permettre de faire beaucoup de choses. A lajɛra ye fara ɲɔgɔngali kɛ ni maaba caman yeli ye kɛnɛ in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Sheikh Segusala Karambe a yɛrɛ bɔnnaw ka taa se maaba caman wɛrɛw ma n'olu bɛɛ lajɛlen ye bonyamasegin ani tasibila kɛ ka ɲɛsin gafe in sɛbɛnna ka ɲɛsin maa min ma ani fana maa min kɛra sababu ye ka gafe in sɛbɛn. An bɛ Ala deli Ala ka hinɛ Sheikh Sala la Ala ka barika don Sheikh Sala ka kɔlɛ la hali bi maa min ye nin baara kɛ Ala ka si ni kɛnɛya d'an ma ko conseil du Mali président tɔgɔ la Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la parce que Sheikh Sala ye an bɛɛ de Mali silamɛ bɛɛ de don Sheikh Sala ye an bɛɛ de ka fierté ye taabolo ko tɛ nabolo ko tɛ siya ko tɛ foyi tɛ Sheikh Sala ye bɛɛ de ta ye Ala ka hinɛ na Ala ka yafa a ma. Sheikh Sala ma yɔrɔ si kɛlɛ wallahi a ye tɔn min bɔ bɛɛ ale de y'a ci wa kɛlɛ ma kɛ n'a nana bɛɛ bɛna kunkolo d'a ma dɔrɔn n'a y'a bolo da ye kunkolo kan dɔrɔn a banna i bɛ tuubi tɛ. Sheikh Sala ye mɔgɔ tuubi tɛ Ala ka ko de don a ka d'a ye cogo min a b'a di dɔw muru de dira o ma olu fana ye baara kɛ mais Ala ye Ala deli a ka kɔlɔsi la de a k'a ka siya tuubi. Kamalen Kanamba y'a sɛbɛn a sɛbɛnni a diyara an ye kosɛbɛ a diyara an ye kosɛbɛ parce que Sheikh Sala ka ko a kan ka sɛbɛn depuis fɔlɔ bon Ala y'a latigɛ sisan de a sɛbɛnna sisan Ala y'a latigɛ sisan de n'o tɛ kabini fɔlɔ Sheikh Sala de a ka ko a kan ka sɛbɛn parce que Sheikh Sala y'a min kɛ jamana kɔnɔ bon a bɛ sanji 80 bɔ a bɛ yaala jamana kɔnɔ a dɔnnen dɔ yɔrɔ bɛɛ bon a ka ko fana dɔnnen dɔ yɔrɔ bɛɛ. A lajɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ diinɛw ani batokow minisiri bolo Mali jamana tɔgɔ la ni a ye kuma galama ta ka waleɲuman dɔn foli kɛ k'a ɲɛsin Ala fani jɔnɲuman in ma ni a miniji dɔgɔyara Sheikh Segusala Karambe ka se a ka nɔbilaw ma ani fana maa min kɛra sababu ye ka gafe in sɛbɛn. N ye min fɔ aw ɲɛna Segusala sinɛfɔ tɛ miɛnka tɛ dogon tɛ fila tɛ maraka tɛ Segusala ye diɲɛ bɛɛ le ka mɔgɔ ye siya bɛɛ le ye Segusala ye ninnu ye min kɛ Ala ye ninnu ye min fɔ Ala ye an bɛ a dɔ suma na bi an fana dɔgɔkɛ a n'an denkɛ min fana ye hakilila ɲuman sɔrɔ ka nin livre nin sɛbɛn anw ka cɛba in kan cɛba min nɔrɔ tɛ tunu a tɛna tunu k'a fɔ dɔrɔn ko livre bɔra nana kɛnɛ kan ten nin t'o kɛnɛ ye ten ninnu ye Ala ka mɔgɔbaw le ye mun ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ ra k'a fɔ ko aw ni ce aw yɛrɛ ye Ala ka livre bɔra nin Ala ka a kɛ kunnaja ye a bolo Ala k'a kɛ Mali bɛn sababu ye Ala ka cɛkɔrɔba in barika don an bɛɛ lajɛlen na. Hakililajigila an b'a jira aw la k'a fɔ ko kɛnɛ fanbaw kɛrɛnkɛrɛnna k'u kɛ tasibilaw ani dugawu don ka ɲɛsin Sheikh Segusala Karambe ma. hali bi kunnafoni ko nasiraw fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Bamakɔ faaba kɔnɔna la yan nɔ fɛn min bɛ tali kɛ ɲamanko la ale ye fɛn ye min kɛlen don degunba ye bi barika da kan don o don dɔ de bɛ ka fara adamaden kan o yɔrɔ waati kelen fana na i b'a ye k'a fɔ ɲamanbɔ yɔrɔ ko o fana kɛlen don gɛlɛya ye min sen fɛ yɛrɛ jamana ɲɛmaaw u kɛlen bɛ ka gɛlɛya caman sɔrɔ ɲamaw yɛrɛ u farali la ɲɔgɔn kan yɔrɔba kelen na o siratigɛ fɛ Abdulkarim Sago n'a ka jatala Bubakar Traoré olu wulila ka se ka don Bamakɔ bɔlɔnbɔlɔncɛw kɔnɔna na ka se ka taa maaw da sumusumuni ko in kun kan an ka jɛka sɔrɔlenw seereya. Mali faaba Bamakɔ o ye yɔrɔ ye bi a saniya kɛmɛ ka maaw kamana gan baw a ka gɛlɛ i ka tɛmɛ kare fila la n'i ma ɲamaton tonnen sɔrɔ yɔrɔw la k'a sababu kɛ ɲamaw cɛbaliya ye o ɲamantɔyɔrɔw kɛmɛ fɛn ɲɛnɛmaniw ani baganmisɛnmaniw caman dagayɔrɔ ye kɔlɔlɔba bɛ o la ka ɲɛsin adamadenw ka kɛnɛya ma jɛkulu min n'u bɛ u wele groupe d'intérêt économique ni bɛɛ k'u ma GIE n'an b'o wele ɲamancɛlaw olu ni mairies ka tɛgɛdiɲɔgɔnma kɔnɔna na olu ka baara ye ka ɲamaw cɛ ka bɔ duw kɔnɔ ka taa n'u ye yɔrɔ la u ko min ma dépôt de transit nka an bɛ don min na ko bi gɛlɛyaba bɛ olu fɛnɛ kan baw ɲamaw mana cɛ ka bɔ duw kɔnɔ ɲamaw kana ka taa bɔ yɔrɔ minnu na o gɛlɛyaba bɛ u la bi. Gɛlɛya kɔni b'an kan fɔlɔfɔlɔ o ye dépôt de transit de ɲamabɔyɔrɔ t'an bolo f'an ka taa ni ɲama ye fo yɔrɔ jan ou bien an ka taa n'a ye zone aéroportuaire la
bon yon des zones interdites ni taara ni agent de b'a bɔ ɲɔgɔn na i bɛ f'i ka wari de d'u ma maintenant n'o moyen tɛ mɔgɔ bolo ou bien n'i t'a fɛ k'o kɛ i bɛ taa fo distance janba de la bon en même temps ni ɲama ye kuma dɔ fo safo de ou bien fo tiɲɛfala u yɛrɛ ye tiɲɛfala ko kuma min fɛnɛ fɔ c'est pas trop évident voilà c'est pas évident parce que n'i taara ni ɲama ye tiɲɛfala il faut ni forotigi de ka bɛn a la sinon u kun ye dépôt officiel ko kuma fɔ bon o fɛnɛ tɛ tiɲɛ ye tu vois donc bɛɛ bɛ ka i ka faire gérer ka manière de la bon mairie ma yɔrɔ fosi yɛrɛ parce que mairie yɛrɛ yɔrɔ min di quartier kɔnɔ o quartier bɛ mɔgɔw bolo ka ban o quartier bɛ mɔgɔw bolo en fait o ɲamabɔrɔ bɛ mɔgɔw bolo ka k'u mago ɲɛ yɔrɔ ye o de ye quartier ta de bon je sais pas o ko kun u nana cogo mun na mais n b'a dɔn dugukolo feere sababu de don. An ka baara in gɛlɛya fɔlɔ ye ɲamabɔnyɔrɔ ko ye an bɛ fɔlɔ la mun na parce que diɲɛ baara o baara ni baarakɛminɛn b'i bolo ni a bɔnyɔrɔ tɛ yen nɔ donc finalement a bɛ kɛ baara y'i bolo donc a gɛlɛya fɔlɔ ye ɲamabɔnyɔrɔ ko ye bon baara sariya de mairie de kan ka yɔrɔ dɔ yira an kan ka taa ɲama bɔn yɔrɔ min na parce que yɔrɔ kun bilalen don ko ɲama bɔn yɔrɔ ko gɛlɛya nana don a caman na ɲama sago yɔrɔ fɔlɔ ka bila du kɔnɔnaw la o ye poubelle ye bɛɛ bɛ poubelle sigi ka so i b'i ka ɲama furan ka k'o kɔnɔ o ye ɲama minɛ ye dɔw bɛ na ɲama minɛ ni la yɛlɛmaw kun olu kan ka taa n'a ye yɔrɔ dɔ la a bɛ f'o ma ko dépôt de transit o fana ye ɲama na sago ko filanan ye mais sariya la yiralen bɛ k'o kan tɛ ka tɛmɛ tile 3 kan o mɛnnen o ye tile 3 ye n'a bɛ f'o ma dépôt de transit bon a kan ka ta ka bɔ dépôt de transit fana kɔnɔ ka taa n'a ye yɔrɔ la ɲama bɛ taa labaara pour que a kana se ka kɔlɔlɔ yɛlɛ mɔgɔw la yɔrɔ dɔ la a bɛ f'o ma ko décharge finale o ɲama la sago yɔrɔ laban ye bon ni yɔrɔ 3 ni ne ma dafa Bamakɔ yan ni lahala min bɛ jamana kɔnɔ bi n'o ye nɔgɔ ta fanfɛla ye sababu caman b'a la ka d'a kan caman y'a yira k'a fɔ baarakɛminɛnko gɛlɛya b'a la ka taa se mɔgɔw yɛrɛ ka faamuyali ma ani ka taa se dugu yɛrɛ fakojugu jama la a mana kɛ cogo o cogo bɛɛ n'i ka baara don jamana ɲɛmaw minnu ni se bɛ olu ye ka se ka fɛɛrɛw tigɛ minnu n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka nin baaraw kun nɔgɔya u ka se ka yɔrɔw ɲini ka di a baarakɛlaw ma ɲamaw ka cɛ ka o lasago yɔrɔw sɔrɔ baw nafaba bɛ ɲama na n'an sera a baaraw kɛcogo la ka kɛ ni a baarakɛbaw fɛnɛ ka lakaliliw ye jamana kan k'i sen don na de k'i sen dɔ la ka ni fanga ye ka n'a fɔra ko fanga jagoya tɛ quoi mais au moins texte ka labato ni texte la batura baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ bon a b'an yɛrɛ lafiya a bɛ jamanadenw yɛrɛ lafiya parce que mɔgɔ kɔni bɛ ka balo ɲɔgɔn cɛ la comme i yɛrɛ ɲɛ b'a la dans la rue fan bɛɛ délabrelen don parce que ɲama bɔ yɔrɔ bɛɛ feere la donc une fois an bɛ se k'o dɔrɔn de proposer client ye mais dɔw b'u plaigner o la gouvernement k'a lajɛ ka ɲama bɔ yɔrɔ dɔ ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya na c'est à dire commune 6 kɔnɔ yan ka di commune bɛɛ ma pour que ɲama ka se ka évacuer a kɛcogo la quartier ka sanuya adamadenw ka lafiya parce que ni sanuya nana ka ca Ala fɛ kɛnɛya bɛ sabati donc wajibi état de bɛ wuli k'a jɔ a jɔyɔrɔ la ka partenaires ɲini ka fara yɛrɛ kan u ka ɲama bɛɛ bɛ taa lasago yɔrɔ min na k'o yɔrɔ dilan fɔlɔ ka dépôt de transit dilan quartier kɔnɔ ka tila ka acteur mun mairie bɛ mɔgɔ mun bila ka ɲama cɛ k'olu fana dɛmɛ parce que n'an m'olu dɛmɛ ɲamako tɛna kɛ o olu de bɛ se ka don fo carré bolonbolonninw kɔnɔ ka taa ɲama nabɔ ka na n'a ye donc dɛmɛ dɔ kan ka ta ka d'u ma parce que u bɛ kan ka kɛ prix min na o prix ye jamanadenya ɲuman de ye anw y'a daminɛ 150 dɔrɔmɛ 5 tile la an b'a jateminɛ population laban bɛ se ka joli sara parce que n'ale kelen ka ɲama ma cɛ ale kelen bɛ du bɛɛ carré bɛɛ nɔgɔ sigida saniyali o ye bɛɛ lajɛlen ka baara de ye kabini marabaw ka se kɔmɔgɔw ma ko bɛɛ lajɛlen kan k'i fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka sigida la sanuya kabini ka ɲamaw ta ka bɔ duw kɔnɔ ka taa se dépôt de transitiw ma fo ka taa se décharge finalew ma jamanadenw ka kɛnɛ bɛ se ka sabati min sababuya la ni ne fana bɛ dansigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni di so ɲɛmaaya so ka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni sanga kofɔlen ye ka se ka u ta k'u da aw tulo kan an bɛ segin k'aw fo ko kura ka kuloma jɔ an n'aw ka ɲɛmadali la n'ala ma basi kɛ n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen na yan'olu cɛ an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma ala ka bɛn ni basigi ani kulosuma o sabati maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ala ka su yɛrɛ d'an ma